Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛ ka fili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansarasan kalo 5nan ye mɛ kalo ye bi o tile 24 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye furancɛla kalo ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi o tile 16 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1445 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ bi yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagatiw la Mali jamanakuntigi kolonɛl Asimi Goyita ale makɔnɔlen bɛ Sanangɔrɔba marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Sanangɔrɔbakaw fɛ yen nɔ makɔnɔnin kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ kuranko gɛlɛya min n'o b'an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ centrale solaire belebele dɔ o bɛna sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛn n'o bɛ tali kɛ kuran jabala kura dɔ o bɛna sigi sen kan walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ Mali kuranko la cogoya mun na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Masina marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Tuarakaw fɛ yen nɔ yen dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka yira k'a fɔ gɛlɛyaba kɔnɔ u b'u dala nin waati in na dɛ ka se ka wele bila Mali jamanakuntigi ma kɛrɛnkɛrɛnna kolonɛl Asimi Goyita o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali ni Burkina fo ka taa se Niger jamana ma olu ye jɛɲɔgɔnya baara min sigi sen kan ni ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni k'o sigi sen kan k'a yira k'a fɔ AES o baara minnu bɛ sen kan an ka sifinnaka min n'o bɛ tali kɛ Azizi Traoré kɔsada in na ale bɔla Burkinakaw fɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ ko majɛ dɔw kɔni bɛ yen nɔ gɛlɛya kɔni bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tagama na ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ Mali jamanakuntigi kolonɛl Asimi Goyita bi yɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagatiw la a makɔnɔlen bɛ Sanangɔrɔbakaw fɛ yen nɔ tagama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye a yirala k'a fɔ Mali kuranko gɛlɛya a bɛ yɔrɔ min na bibi na a dogolen tɛ maliden kelen-kelenna si la o kuranko gɛlɛya kama n'a ma ye k'a fɔ jamana ɲɛmaw olu ka haminanko tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamanadenw gɛlɛya mun b'u kan ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ o gɛlɛya o bɛ se ka laka cogoya mun na ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ jamanadenw kan jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ hali bi a bɛ wulikajɔ la ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ko la min bɛ tali kɛ centrale solaire belebeleba ko bɛna taa sigi sen kan Sanangɔrɔbakaw fɛ yen nɔ walasa kuranko in nɔgɔya bɛ se ka don a ko la ni centrale kofɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ a baara bɛ ka sigi sen kan min bɛ tali kɛ Mali ani fédération Russie olu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka bolodi ɲɔgɔnmaya hukumu kɔnɔna na ko nin centrale belebele in k'a baara bɛ ka sigi sen kan Russie jamana olu ka société dɔ kɔni ko bɛna ka se ka na nin baara in kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna na maa caman ka fɔ la ni centrale min n'a bɛna sigi sen kan ko ni centrale in kɔni k'a ɲɔgɔnna tɛ an dafɛ jamana ninnu si kɔnɔna na a bɛna kɛ sababu ye kuranko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogoya mun na kunnafoniyaw ka fɔ la centrale n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ kuran mégawati hakɛ mun di k'a bɛ taa se mégawati 200 bɔɲɔgɔnko ma an bɛ dugawu de kɛ ni baara min n'a sigitɔ filɛ nin ye sen kan an ka jamana kɔnɔ walasa kuranko in a bɛ se ka sabati cogoya mun na yarabi a kana kɛ kuma ye ten a ka kɛ fɛn ye fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ cogoya mun na a ka kɛ o kɛcogoya la walasa malidenw bɛ se ka bɔ kuranko gɛlɛya kɔnɔ yarabi ala k'o hakilinaw sabati hali bi ni hakilina kelen hukumu kɔnɔna na ka kɔn nin ɲɛ an ye wulikajɔ ta ni ka se ka don dugu kɔnɔna na kuranko gɛlɛya a bɛ ka se ka gɛlɛya mun se malidenw ma an ka maliden dɔw hakilina lamɛn Mali kuranko kan an bɛ une semaine de bɔ an tɛ ka baara kɛ bon e kɔni b'a dɔn le 5 mana se sotigi ka sira ko la donc sisan u ka wuli k'u jɔ ko la n'u tɛ se dɔrɔn ka ɲɛfɔli k'an ye an k'a yɛlɛma parce que anw de dal'olu de la an bɛ faama de kɔ an b'olu de kɔ toujours an b'olu de kɔ bon n'olu tola ka nin kufa sugu fana kɛ anw na mɔgɔ min t'olu fɛ u bɛ ɲini k'olu ka kuma jɔ an na dɛ mɔgɔ min t'u fɛ u bɛ ɲini k'olu ka kuma jɔ an na dɛ parce que anw b'u kɔ de anw b'u fɛ mais n'u tola ka nin kufa sugu kɛ fana a laban mɔgɔ min t'u fɛ olu bɛna fɔ k'olu m'a fɔ an ye. an ɲinan kurantigi a kɛlen bɛ degun y'an kan dɛ ne bɛ tile baarakɛyɔrɔ la yan nɔ ne bɛ sɛ ni jɛgɛw feere ni kuran tigɛra dɔrɔn a bɛ na ni magosa y'an kunna. Mali kuran tigɛ ko in kɔni n'a fɔra ko k'an ka kuma fɔ a dusukasi de ka ca u bɛ kuran tigɛ i tɛ faamuya la explication jɔnjɔn tɛ d'i ma au moins kɔni ni kuran kɔni bɛ tigɛ kɔni maliyɛnden bɛɛ de kan ka renseigner k'a fɔ nin wagati in na wagati ka gɛlɛ bon ni kuran tigɛ wagati barika bɛ bonya o bɛ faamu mais kuran bɛ tigɛ banabagatɔ bɛ se ka sa a la. welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma u ka lajɛ k'a fɔ olu minnu ɲɛsinnen bɛ nin ko ma an ma u bila yen k'a fɔ ko u ka dɛsɛ an ma a kalifaw la k'a fɔ ko u kan ka se ka munumunu n'a ko ye hali bi u bɛ yen
jamanadenw kosɔn ko min bɛ se k'a to u bɛ se ka lafiya hali bi u ka taa n'o sira ye. EDM ko nin bɛ yɔrɔ min ni sabotili tɛ an tɛ se ka fɔ dɔwɛrɛ b'a la parce que EDM a tɛ cadeau kɛ client si ye an bɛ consommer an bɛ wari sara peut-être ni fanga bonya kama an bɛ k'an yɛrɛ minɛ sinon il est temps maliyɛn ka wuli EDM kama parce que courant bɛ tigɛ la n'importe comment a b'an ka appareil tiɲɛ EDM tɛ mɔgɔ dédommager wa courant bɛ tigɛ la dɔ tɛ bɔ la facture la ce qui n'est pas normal vraiment faamaw k'a lajɛ sinon mɔgɔw muɲunen tɛ se ka to problème dɔɔnin don mais solution t'a la a vraiment an bɛ EDM bila au défi a bɛ ka bɛɛ tɔɲɔ jamana nin bɛ kɛ la finalement b'a ko sariya t'a la quoi parce que faamaw yɛrɛ fana k'a dɔn mɔgɔw tɛ se k'u si ban muɲunen dɛ fɛn min tɛ fufu ye an bɛ wari de sara mais an bɛ tɔɲɔna fɛn tɛ bɔ a la an sigilen tɛ se ka to ten k'a bolo croiser k'o lajɛ vraiment sinon ministre kuma la a ka kuma nin diyara n ye an dara la mais an muɲunen tɛ se ka to EDM kɔrɔ ten. kurantigɛ in na ni mɛ sigi n tɛ se ka lafiya quoi mɛ sigi fɔlɔ de n tɛ se ka lafiya kuma in kɔnɔna la parce que la ne yɛrɛ kurantigɛ ko in na ko cayalen don aw bolo trop parce que la mɔgɔ caman ka balo sirima mɔgɔ caman ka fɛn caman sirima la ni kurantigɛ in kɛla mɔgɔw mago bɛ sa banabaatɔw bɛ mɔgɔw bolo so kɔnɔ fɛn caman bɛ yen quoi bon an yɛrɛ kɔni an ka baara de k'a la yɛrɛ yɛrɛ bon sisan o kɔni u bɛ ka mun fɔ kurantigɛ ko kuma in na n'u ma ko in n'u ma sigi sen kelen yɛrɛ k'anw ma da u ka kuma fɔtɔw la kosɛbɛ ka da yɔrɔ jumɛn kan fɔlɔfɔlɔ ko le 30 ko kurantigɛ bɛ ban o sila kurantigɛ ma ban u nana fɔ ko Asimi ye 7 miliyari bɔ ka di dɔw ma ko ka taa gurupu sɔrɔ ko gurupu fana ma ɲi u nana k'o la ko minisiri ko citerne dɔw minɛna ko dɔw bɛ ka gaziwali so kuma ninnu kumaw jajalen don kurantigɛ fɛn tɛ ka se ka bɔ a la bon an mago bɛ min na u tɛ se u ka ɲɛfɔli k'aw la u tɛ se u ka ɲɛfɔli n'an kɔni sigilen don an mago salen i wuli sɔgɔmada fɛ k'i bɛ baara daminɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛna baara daminɛ courant bɛ tigɛ 7 heures ɔ courant bɛna fo 18 heures 19 heures clients t'a faamu sosaratigiw t'a faamu sotigiw mana wuli olu n'i ko ko courant bɛna k'i ti ka se ka baara kɛ olu b'a fɔ ko munna k'olu ka sira t'o la bon e yɛrɛ kɔni b'a dɔn a bɛ kɛ magosa ye mɔgɔw ma bon n'a fɔla e bɛ k'i débrouiller ka dɔɔnin kɛ olu fana i ti ka se ka so sara i laban min ye obligé k'i ka yɔrɔ da i bɛ kɛ fɛnɛya ye i bɛ yala ye ten nafa foyi t'o la bon mun y'a soyanni kɛ k'u sigi n'u ye soyanni kɛ anw tɛ sɔn kuma ma dɛ n'u tola ka kuma fɔ a cɛnni fɛn fɛn bɛ kɛ anw tɛ so n'u ɲɛgo ye an b'olu de ye ɲɛfɛ olu min bɛ ɲɛfɛ baara la dɛ an b'olu de ye i cɛnnikɛla u b'a fɔ minisiriw ni fɛn fɛn kɛla u b'a fɔ minisiriw mais minisiriw aw yɛrɛ b'a ɲɛ b'a la ko mun bɛ ka kɛ n'o ye tiɲɛ ye a yɛrɛ tɛ bɔ a ka yira mɔgɔw la. ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ ka seeraw la mali kuranko kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi hali bi ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la maliden caman kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko kuma bɛɛ jamana ɲɛmaaw k'u bɛ bɔ ni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ kuranko la ko hali bi ko kuranko in kɔni k'a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ kuranko minisiri n'o bɛ tali kɛ Bintu Kamara n'a hakili b'a la ka kɔn sunkalo ɲɛ ale bɔra ni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ kuranko la a y'a yira k'a fɔ kuma tɛ dɔwɛrɛ dɛ kuranko in kɔni gɛlɛyaba de bɛ mali kuranko kɔnɔna na ko ni maa o maa n'o y'a yira k'a fɔ ko kuranko in k'a bɛ ɲɛnabɔ nin don kɔfɛlen na k'o b'a yira k'a fɔ k'o tigi kɔni k'o tɛ kuranko gɛlɛya in de kalama Bintu Kamara a y'a yira k'a fɔ ko malidenw ka se k'u muɲu walasa kuranko in ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya mun na ka kɔn sunkalo ɲɛ kuranko minisiri ye ɲɛfɔli min kɛ an k'o lamɛn. ne ko de hali sini i tɛ se k'a fɔ ko nin bɛ ban o tɛ se ka kɛ mɔgɔ man'u fɔ o kɔrɔ de k'i t'a dɔn min bɛ yen mɔgɔ si tɛ se k'i sigi bi in na k'a fɔ ni EDM problème ni jiko énergie ni jiko ko sini a bɛ ban o tɛ se ka kɛ hali n'a wari taara ka d'i ma bi i tɛ se k'a fɔ k'i b'a ban yɔrɔnin kelen parce que fɛn caman de bɛ yen k'a kɛ an kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ye an b'a kan an b'a ɲini ala fɛ a k'an dɛmɛ an ka se k'a laban joona o labanni joona u filɛ sigilen tɛ a daw la u yɛrɛ bɛɛ tuma dɔw bɛ baara kɛ fo 22 heures 23 heures an kɔni b'a ɲini ala fɛ a bɛ se ka ban joona cogo min na courant bɛ bɔ OMVS fɛ ka na o tɛ anw kelen ta ye hali n'a b'an ka jamana kan an kelen ta tɛ jamana 3 an ni Senegal ani Mauritanie anw de b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ donc anw bɛ se ka min kɛ an y'a yir'u la u yɛrɛ y'i kanto u jɛnna n'a ye k'a ɲini u fɛ Mali ta dɔ ka fara o kan hali ni dɔ bɛ bulu ta la dɔ ka fara Mali ta kan parce que Mali mago b'a la u jɛnna n'o ye o de y'a kɛ 31 ani janvier ninnu na bɛɛ ye courant sɔrɔ funteni bɛɛ b'a dɔn Mali funteni ye min ye hali bi u ka muɲu ni muɲuna fɛn caman b'a u ka muɲu k'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara la donc an b'a ɲini hali bi jamanadenw fɛ muɲu an b'o de ɲini u fɛ hali bi u ka muɲu a tɛna na mɛn tugun an tɛ se k'a fɔ kɔni bi na nin bɛ kɛ parce que fɛn caman b'a kɔnɔ mɔgɔninfin yɛrɛ tɛ se k'i sigi dɔrɔn k'a fɔ sini bɛ nin kɛ ou bien sinikɛnɛ bɛ nin kɛ hali n'i yɛrɛ ta don o de y'a kɛ i b'a fɔ dɔrɔn an k'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an dɛmɛ a ko bɛ se ka ban joona cogo min na o fana k'an dɛmɛ n'o ye. ni tun bɛ tali kɛ mali kuranko minisiri la ka kɔn sunkalo ɲɛ a bɔra ka se ka nin ɲɛfɔli kɔni kɛ malidenw ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen ka se ka muɲu an bɛ dugawu de kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan walasa malidenw bɛ se ka lafiya yarabi ala k'o kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kuranko in k'a bila sira jɛlen kelen kan n'an bɔra yen lakanabaliya kɔnɔ o kɛmɛ gɛlɛyaba ye Masina marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min n'o bɛ tali kɛ Tuarakaw fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ kabini kuma jan
gɛlɛya kɔni kɛla sababu ye ka se ka amariko kɔni k'o sigi olu ka dugu kɔni dala ni waati laban nu kɔnɔna na a gɛlɛya kɔni k'a tɔ bɛ ka kologiriya ka taa fɛ dɛ duguden dɔ bɛ seereya di nin ko in na a y'a kanu ka se k'a tɔgɔ to dugu la an ka seereyaw lamɛn. San ka gwɛlɛya daminɛlen kana fara sira kan nin y'a kalo kɔnɔntɔn ye ne tɛ ni fɛn ma k'a ka fɛn t'a jɛ kalo kɔnɔntɔn mɔgɔ tɛ don an ka mɔgɔ tɛ bɔ an ka jamana faamaya tɛ an m'a fɔ min faamaw y'an dɛmɛ dɛ nka an bɛ dɛmɛ yɔrɔ min ɲini o ma se yen de parce que ni faamaw mana sigi an yɛrɛ dara bi foyi tɛ ɲɛ an na n'u nana n'u ye tile kelen k'a filanan n'u taara dama u bɛ se k'u nɔ kɔrɔfɛ n'u nana n'u ye tile kelen k'a filanan n'u taara u bɛ se k'u nɔfɛ bon anw nin ta solution si taara fo fanga yɛrɛ ka n'i sigi anw dara ka waati k'anw dara ɲɔgɔn n'o tɛ solution dara o kɔfɛ bɛnkandugu de kɛmɛ k'anw kori bon faamaw minɛ na dama hali su in na sada o bɛɛ bɛ marifa bila u bɛ taa bɛnkandugu la faama minnu kɔdɔn ka bɔ u b'u bɔ bɛnkandugu dɔrɔn u bɛ na anw nɔ na yan hali sɛfɛ sa o filɛ b'u mugu gosi an na yan gɛlɛya min b'an ka o y'o de ye hali sa kisɛ fila o b'a gosi ka na an ka dugu la u b'a gosi bago bolo fɛ u b'a gosi nin bolo in fɛ n'u ye miniti fila kɛ yan fɛ u bɛ miniti fila kɛ yan fɛ an kɔni kɛmɛ kulonkɛ yɛrɛ de y'u fɛ bi ka d'a kan ko parce que ko an tɛ bɛnkan ta ko an bɛ jamana de fɛ bon anw ko an bɛ jamana min fɛ sisan jamana y'a seko kɛ dɛ an t'o fisiri wale a b'u fo yɛrɛ u ni co ni baraji nka hali bilu ka dɔ fara u sen dɔ kan parce que tɔɔrɔ min kɔni b'an na bi hali sa fana a tɛ sɔrɔ an ka dugu la bɛ k'a fɔ i b'a sa kɛ fini ko jagota ka nɔnɔ fɛnw ni fɛnw ye nka an kɛmɛ ka o bɛɛ gɛlɛya ku jamana de kama ma jamana yɛrɛ n'u b'an dɛmɛ ni fɛn fɛn bi u k'an dɛmɛ n'o ye wa dɛmɛ yɛrɛ siya bɛɛ nige b'anw na bi dɛmɛ siya bɛɛ parce que baloko b'an na fiyɛrɛbɔ b'an na fo ka taa don fini ko la a bɛɛ bi to a la kala bi n'i ye fɛn fɛn kɛ k'an dɛmɛ bi a bɛɛ ka d'an kɔni nin ye dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn kun b'an ka dugu la a bɛɛ t'a la maa si kɔni t'an fɛ bi hali ni kungo le dimi bi n'an yɛrɛ y'an to ka min fɔ a la a banna n'o y'a ɲɛ a banna n'o ma ɲɛ o kɔni y'o b'ale ye kalanso minnu kun b'an fɛ yan kalanso bɛɛ wulila ekɔliden bɛ wula an ka sugu gɔ an y'a bɛɛ bɔn k'a bɛɛ mana k'a ka to hali kelen a tiya bi ni tun bɛ tali kɛ tɔraka dɔ ka seereyaw la hali bi tɔrakaw fɛ yen nɔ gɛlɛya kɔni kɛra sababu ye dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan sen fɛ o ye wele bila mali jamanakuntigi ma k'a yira k'a fɔ hali bi a ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ka se ka kɔfilɛ kɛ olu la dɛ marifatigiw k'u kɔni bɛ ka suna tigɛ ka bɔ olu ɲɛna ka na gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin olu ka dugu kɔni ma ko sɔmiya yɛrɛ kɔni bɛ ka se nka gɛlɛya kɔni bɛ olu kan olu yɛrɛ t'a dɔn sɔmiya sɛnɛ kɔni a baara bɛna kɛ cogoya mun na dugudenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan a fara ɲɔgɔn kan sen fɛ min bɛ tali kɛ tɔraka dɔ n'o bɛ tali kɛ nɛnɛ tireta ale y'an sama seereya ninnu dɔ la an ka tɔraka dɔw lamɛn. an kun bɛ daga kɔnɔ u ye sasa daga wuli u y'an ka ɲɔw bɛɛ ta foyi t'an bolo an denw tɛ se ka ɲinini kɛ u tɛ se ka foyi kɛ ni mugu ka bɔ ala ni kira kama i ka kɛ silamɛya kama to yɛrɛ dɛmɛ ko ɲɔni to yɛrɛ parce que n'a dɛmɛ dɛ anw degulen don yan anw tɛ balo sɔrɔ ala hɛrɛ la a bɛɛ ye marifa hali an ka balontigiw taara balo san jalisiw y'a minɛ k'a kɛ bɔgɔ la farimuguw tɛ a sugorow tɛ a foyi ma to a tulu ma to u y'a bɛɛ kɛ ji de hali sini sɔgɔma n'a bɛ suma da la a ka mɔgɔ bila ka na a bɛ n'a ye wa an cɛw filɛ nin u bɛ dɛkura kisɛ kɛ ne furamuso la kɔnɔbara kalo kɔnɔntɔn taara n'a ye segu kalo fila bɛ yen n b'a furakɛ kununko kisɛ la eri fila kɛra marifa kisɛ la awa an suma an ko ala an k'o kɛlɛ i k'an dɛmɛ ala n'ala kɛlɛ ne bɛ maramu jata hali bɛ foli don président ma a n'a ka jabakulu fo ka taa don hali maa si tɛ faama na an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ nka degun min b'an kan diɲɛ bɛɛ kɔni y'an ka degun si dɔn an kɔni sugu fiyɛ in dugu min kun t'a dɔn an ka mara o dugu kun tɛ nka sisan dugu bɛɛ ye sugu fiyɛ bila sugu fiyɛ wulila pewu o kuma hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ k'a kɛ ala kɔsɔn kira kɔsɔn an ka sugu bɛ se ka se ka n'a nɔ la cogo min ka lakana n'an ka jamana hali bi an b'o ɲini u fɛ maa minnu b'a la ka kuma tɔrakaw de don wa tɔra jeunesse na conseil na a ɲɛmaa bɛɛ an bɛ bala ka kuma a n'a weekend an bɛ bala ka kuma kɛnɛ kan an bɛ yɔrɔ min na sisan degun b'an kan foyi tɛ juguya kɛlɛ kɔ parce que an sigi bɛ an ka sigida la an tɛ taa maa si ka dugu la marifakisɛ bɛ jigin marifakisɛ min tiɲɛna an ka dugu kɔnɔ a ɲɛ bɛɛ mugu de bɛ jigin ka na anw kan ayi an ka sumanw jeni an bali bɛ kungo kɔnɔ taara an bali bɛ mɔni kɛra an bali bɛ fan bɛ tali la an ka fɛn bɛɛ banna kɔngɔ banna minan banna e de an ɲɛkun ye ala de ye jamana kalifa e hasimu ma wa an ka hakɛ b'i bolo diɲɛ yan o lahara wa n'i bɛ se ka wuli k'i jɔ i ka to ara ma kɛ ni balo ni fɛn bɛɛ lajɛlen de i k'an dɛmɛ ala kama kira kama ɲɔn tɛ an se ka sigi parce que an ka jamanaden bɛ tɔɔrɔ la musow tulo la kɔngɔ b'ura dɔgɔtɔrɔsow datugura foyi tɛ anw fɛ yan ekɔliso fana datugura o kuma na an ye jɔyɔrɔ ye min ye n'an ka koɲɛ b'i bolo kasimu i k'a kɛ ala kama kira kama i k'an ka kuma lase diinɛ ɲɛmɔgɔw ma a ka fara ɲɔgɔn kan a k'an tuloma gɛn a k'an ka dugu bɔ bolo la ɲɔn tɛ an degun bɛ dɛ walasa ka kini kɛ yama n'a kɛra cogo dɔ a bɛ kini kɛ bɔn samiyɛ nata in an b'a ɲini fɛ an ka dugu sanfɛ i kana sɔrɔsikanw sigara ɲɔn an ma samiyɛ kɛtɔ ye parce que k'a daminɛ sibiri don wɔrɔ ka n'a bila bira don ma bila diɲɛ don o don ya maa bɔ ni mugu y'a daminɛ an bɛ se ka ɛri duuru k'a la mugu bɛ ci bon n'i y'a ye fantan bɛ taa yen wa dɔrɔmɛ kelen dɔ k'i b'i yɛrɛ ɲɛnamɛ kalan i y'a dɔn k'a fɔ se t'i ye de se t'anw ye dɛ nka faso ani nin anw b'an faso fɛ o tuma an b'a ɲini fɛ ala kama kira kama i k'an dɛmɛ i b'i bolo o bolo kan i ka to ara dɛmɛ ni dɛmɛ siya bɛɛ ye n'i ye to ara jeunesse n'a conseil n'a a sigiyɔrɔ ɲɛmɔgɔ n'a denmisɛn ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka kuma ye ani dugutigi ka kuma ye k'a lase e président ma e de y'an ɲɛ jɔyɔrɔ diɲɛ na walahi an ka hakɛ b'i kan de k'i cɛ
ni tun bɛ tali kɛ tora duguden dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka wulikajɔ sabati walasa lakana o bɛ se ka ni duguma ninnu sɔrɔ cogo yarabi ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen o lakanabaliya mun n'o b'an ka jamana kɔnɔna na n'a hakili b'a la o lakanabaliya kelen o bɛ burukina jamana kɔnɔna na burukinakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na gɛlɛya kɔni tara ka ɲɛsin burukinakaden dɔw ma ka se k'u gɛn k'u wala wuli k'u gɛn ka b'u ka dugu kɔni kɔnɔna na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na taafama sɔrɔ u bolo dɛ u y'u kunda mali kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnna mali ni burukina ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu bɛ yen n'olu kɔni ka suru o yɔrɔ kɔfɛlen na kɛrɛnkɛrɛnna yoroso marabolo fo ka taa se kuri marabolo ma ni maa kɔfɛlen u kɔni carila ka se ka taa ni jɔyɔrɔ kɔfɛlen ninnu na u kɔni y'a yira k'a fɔ ni waati ninnu na gɛlɛya caman de b'olu da la maajugu kɔni kɛla sababu ni ka se k'olu gɛn ka b'u ka dugu kɔni kɔnɔna na u ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ kɔni ka se ka sɔrɔ nin ko in na walasa olu bɛ se ka segin ka t'u sigiyɔrɔ la cogoya mun na a maa dɔw b'u ka seereya di nin ko in na an k'u lamɛn. Tiɲɛ na jatigɛ kɔni y'an lawuli an jatigɛra don dɔ dɔrɔn o nana an lawuli k'an ka bɔ miniti duuru ka n'an sɔrɔ k'an ka ban an ka yɔrɔ kɔrɔ an bolola fɛn foyi an ma sɔrɔ an bɔra taxi la ka na yan an tɛ kun dɔn an tɛ ju la o kɔni y'an lawuli tɛ denmisɛn mɔgɔ 7 an kɔni fɛ ka taa bɔ o ka koɲɛ ni naani an kɔni an kamana gan dɔn o ka sabanan b'o deli yɛrɛ ko nin yɛrɛ kɛra tɛnɛ dɔ wa an wulila o kɔnɔna na ka taama sen na ka na bura wa an ja wulila kosɛbɛ o y'a yira ko dugu mɔgɔ bɛɛ le ka bɔ bon dugutigilaka ninnu ko n b'a mɛnɛ cogo min na k'o ma sɔn ka bɔ mɛ o bɛ k'olu bugɔ a b'an kɔnɔ n'a sumana an ka segin ka taa ne ka minɛ yɛrɛ caman bɛ yen dimini bɛ yen an ma dimini ta faniw yɛrɛ fana bɛ yen an ka daabaw fana bɛ yen gɛlɛya kɔni bɛ yen komi adamaden ni i tɛ mɔgɔ si dɔn i bɛ débrouiller ni i ka min bɛ tɛgɛni i bɛ débrouiller o de gɛlɛya kɔni bɛ an kan diɲɛ gɛlɛya ni bololafɛn ɲɔgɔn na ani dumuni a bɛɛ b'a kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ burukinaka dɔw ka seerew la kɛrɛnkɛrɛnna yoroso marabolo ani kuri marabolo kɔnɔna na kuma kolonra tɛ dɔrɔn dɛ jadiwale tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnna maramafɛntigiw olu kɔni ye fɛɛrɛ kɔni kɛ ne ka se ka nin maa ninnu gɛn ka b'u sigiyɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ yarabi lakana kɔni ala ka sabati mali ni burukina bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen mali ni burukina ani nigɛri olu ye wulikajɔ min kɔni ta ni ka se ka kulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi n'o bɛ tali kɛ AES o jɛɲɔgɔnya baara min n'o sigila sen kan ni jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ an ka sifinnaka min na n'o bɛ tali kɛ Azi Traore ale ye taama dɔ kɔni kɛ ni ka se ka taa burukina jamana kɔnɔ a kɔsada in na a taama sen fɛ a ma taa sanakuru na dɛ a y'a yira k'a fɔ ale y'a kanu ka se ka taa duguma sira kɔni fɛ nka a y'a yira k'a fɔ o duguma sira kɔni sen fɛ ko gɛlɛya caman kɔni o de bi sɔrɔ wa gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ mali faamaw fo ka taa se burukina faamaw ma k'u kɔni bɛ gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin nin duguden 2 bɛɛ lajɛlen ma n'i ye maliyɛn ye n'i kɔni sera burukina dugukolo kɔni kan ka ban k'e kɔni ta ye gɛlɛya dan ye i bɛ wari kɔni de sara sɛbɛnfura dafalen bɛ a dafalen tɛ i bɛ wari kɔni sara a yirala k'a fɔ n'i ye burukina bɛ fɛnɛ ye n'i nana mali kɔni kɔnɔna na k'o cogoya kelen kɔni de don Azi Traore bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an ka lamɛn jeli tɛ furakɛ nɛn kan n'i y'a jate minɛ autoritéw ka kumaw la autoritéw ka ɲɔgɔn yew la AES bɛ yen tiɲɛ don a bɛ yen ne y'a ye population kɛlen don ka AES ko minɛ bolola cogo min na ka tila ka na ye ko tɔɔrɔ sugu dɔ bɛ yen k'o bɛ ka sɔrɔ AES ko k'a sɔrɔ AES bɛ yen o ye ne dabali ban n y'a fɔ n b'a fɔ fan bɛɛ fɛ depuis ne donna mobili kɔnɔ ne tulo b'a la jama bɛ k'a fɔ ko ko sɔnni sisan k'a bɛna daminɛ poste fɛn fɛn bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ fo ka taa se Burukina papier mana k'i bolo Mali kɔnɔ i bɛ wari sara a bɛɛ la fo ka t'i se yɔrɔ la ne de y'a f'i ye n k'an ka bɔ politiki kɔrɔ miirina kɔnɔ ne de y'a f'i ye a bɛ yen maintenant ni fana don n'u fana donna Burukina b'o fana ko bon ko anw sera so maliyɛn minnu fana bɛ yen ni Mali papier b'aw bolo an bɛɛ bɛ AES k'an bɛɛ ye kelen dɛ bon aw de fana bɛ wari sara daminɛ sisan fo k'aw se aw seyɔrɔ la autoritéw t'a kalama parce que autoritéw ni jamana kɔnɔdenw tɛ gɛlɛya kelen na Ablaye Diop ninnu ye tagama kɛ ka taa Niger u ma taa car la u taara vol de la o de la quoi mɔgɔ n'i kɛra mɔgɔba ye k'i bɛ jamana kɔnɔdenw de kama i ka kan ka i bila jamana kɔnɔden ninnu lahala la k'a lajɛ u bɛ ka balo cogo min na an ka faamaw tɛ sɔn o de ma Faransi n'a fɔra ko dɔ ye muru don dɔ la dɔrɔn i b'a ye président Emmanuel Macron bɛ bɔ palais la a bɛna fɔ dugu ma ka na lajɛ ko min don Américains ka président dɔ u ka étage ba in cira waati min a kuma taara fɔ président in ka sɔrɔ a bɛ classe de kɔnɔ ni denmisɛnnin fitininw ye mais très difficile i kan ka autoritéw ye depuis Mali kunu fo bi a ka gɛlɛn i kan ka mɔgɔw ye k'u gɛrɛtɔ filɛ nin population na ne k'i ma an ko an ka autoritéw n ko tuma dɔw la k'u ka suma u ka fɛnw fɛ an de ko k'an bɔra CEDEAO la an ye communiqué conjoint yɛrɛ de kɛ k'an bɔra CEDEAO la an 3 an bɔra CEDEAO la fo bi passeport min yɛrɛ bɛ ne bolo a sɛbɛnnen do de kan ko passeport CEDEAO de b'a kan ne tɛ CEDEAO la CEDEAO papier bɛ mun ɲini ne bolo nafa t'a la ne bolo bilen an ko k'an bɔra CEDEAO la an ka carte biométrique ye CEDEAO ye an donna AES la an sumayara AES carte bɔli fɛ ok n bɛ sɔn o ma mais coup d'appel dɔrɔn k'a fɔ tiɲɛni ye ou bien vidéo conférence k'a fɔ dɔrɔn bɔ ni maliyɛn carte b'i bolo ni Burukina carte b'i bolo n'i donna Niger a kɛ i n'a fɔ Niger carte de don ni Niger ni Burukina ta b'i bolo n'i donna Mali la a y'a kɛ i n'a fɔ Mali ta e k'a minɛ k'a lajɛ dɔrɔn République du Niger a banna a y'a latɛmɛ c'est l'AES mais n'a fɔra k'olu bɛ wari sara e b'o faamu cogo di bon nin tɛ lakaleli ye dɛ n yɛrɛ ɲɛ ni Burukinabew ye minɛn ta ka bɔ Mali la k'u bɛ don Burukina hali u ka tɛmɛ Côte d'Ivoire fɛ o dakadu la n'o ye ni tun bɛ tali kɛ Azi Traore ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na
bɛn ni kɛlɛya o bɛ se ka sabati cogo na taamadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ. N'an bɔra yen wulikajɔ kɛla Mali furancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ ne ka se ka baara dɔ kɔni sigi sen kan a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali cikɛlaw ani baganmaralaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya mun na ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ne ka se ka maaw bila ka don dugu kɔnɔna na ka sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ gɛlɛya minnu b'u kan majɛ minnu bɛ yen nɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o kow la cogoya mun na a baara min n'a kan ka daminɛ wulikajɔ kɔni kɛla min bɛ tali kɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ n'a ma ye k'a fɔ ko Kidali kɔni ko kɛra an ta ye fɛɛrɛ kɔni ka sigi sen kan an ni Kidali an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye cogoya mun na an bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamana baaraw kɔnɔ na wulikajɔ kɔni kɛla ni ka se ka taa baara nin daminɛ kɔni kɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ ka se ka taa sigi sen kan a baaraw daminɛ kɛra ni lakɔgɔli baaraw n'o bɛ tali kɛ formation dɔ ka se k'o sigi sen kan Kidalikaw fɛ yen nɔ maa minnu kan ka nin baara ninnu sigi sen kan formation dɔ kɔni tara ka ɲɛsin olu ma u ka ɲɛmaa bɛ tali kɛ Seydina Ibrahim Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in na an ka lamɛn. Jamana ye musaka dɔw ɲini k'a di gouvernement ma gouvernement min ni bolofara min tɛngunnen don cikɛ yiriwali ma pour que an bɛ se ka ɲininkali dɔw tɛngu an ka baganmaralaw ni mɔnikɛlaw ni cikɛlaw la walasa an bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ kunnafoniw minnu sini ma o bɛ se ka kɛ ayiwa kunnafoni nafa bɛ kunnafoni minnu na jamana ye bon ni kalan in kuntala bɛ taa tile 16 jɛkulu fɔlɔ ye mun ye n'an b'a fɔ ko agent recenseur olu bɛ tile 16 kɛ maintenant jɛkulu filanan n'olu ye chef d'équipe ye olu bɛ tile 3 kɛ donc ni ye olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa tile 19 na k'a fɔ recenseur ye u ka baara in kɛ u k'a kɛ ni ladiriya ye parce que n'i bɛ taa don mɔgɔw kan k'u ɲininka ni nacogo yɛrɛ man ɲa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i ka baara tiɲɛ dɔɔni i bɛ don mɔgɔ min kan n'a t'i nakun dɔn a bɛ baara gɛlɛya donc u k'u don cogo dɔn u ka ɲininkaliw fana kɛcogo dɔn pour que jaabi minnu bɛ di u ma a ka kɛ jaabi minnu bɛ se ka jamana nafa Kidali yɛrɛ denw n'an b'a fɔ ko Kidali population k'a ɲini u fɛ fɛnɛ u ka ayiwa ni cidenw de don u ka ni cidenw minɛ ni u bolo fila ye. Ni tun bɛ tali kɛ Seydina Ibrahim Kulubali Kidalikaw fɛ yen an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka sɛnɛ ni baganmara ka se k'o jidi an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la kɔsada in na avion kasara min kɛra Senegal jamana kɔnɔna na o avion kasara a yirala k'a fɔ maliden dɔ kɔni tun b'a ko ju la o maliden dɔ n'a ma ye k'a fɔ ko san wɛrɛ su k'o tɛ sa ɲinɛ ni avion kasara in kɔni sen fɛ olu minnu bɛ yen nɔ n'u porokotola a ko kɔnɔna na a maliden dɔ n'o bɛ tali kɛ Mariam Diallo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ avion kasara in yɛrɛ la a ko kɛra cogo min na an ka lamɛn. Ne kun kan ka na mardi le 7 mai mais an taara aéroport la u ye vol annulé la a retardé la siɲɛ 2 avant d'être annulé finalement mercredi ça u y'a retardé à 2 reprises fɛnɛ par finir an embarqué la vers minuit an embarqué la minuit wagati min na an ye décollage fɔlɔ tenté o ma réussi donc nous avons raté notre premier décollage donc pilote ye explication di ko lumière dɔw minɛna mais ko ce sont des choses qui arrivent donc u y'an la rassuré ka filanan fɛnɛ essayer tuguni o filanan in de la an wulila dɔrɔn quelques secondes après an bina avion bina min na a kun bɛ tange la a déséquilibré complètement a bɛ taaller dans tous les sens donc aile gauche de dɛ u tasuma minɛni o la donc an sera ka taa jɔ an mɛnna an ye miniti damadɔ kɛ sani a bɛ se ka jɔ a sera ka immobiliser wagati min na bon passager wulila hôtesse y'a essayé ko an kana bɔ bon passager an dans la panique mɔgɔw m'o mɛn dɔ girinna ne kɔni tun bɛ fan min fɛ n bɛ se ka kuma o de kan o tigi girinna a taara kɔfɛ da in yɛlɛ o tobogan sera ka isse o tobogan min isse la anw kɔni minnu tun bɛ kɔfɛ yan fan fɛ ne yɛrɛ sera ka n fili ka bɔ o de fɛ ka taa jigin ŋɛɲan kɔnɔ an sɔrɔla ka ɲɔgɔn dɛmɛ entre nous passager minnu joginna den bɛ minnu bolo o ni cɛ ninnu u nana fara musow kan parce que dibi de don 1h du matin an ɲɛ tɛ fɛn na donc ni min binna cɛ ninnu kɔni y'an dɛmɛ an sera ka taa an yɛrɛ abriter parce que an kun sirannen don avion kana exploser de an sɔrɔla ka taa an abriter yen nɔ de c'est à peu près accident kɛli ni secours nali il y a eu une 30aine de minutes et u nana u y'u diriger ka taa avion fan fɛ ka taa occuper avion ko de la fɔlɔ an kɔni farala ɲɔgɔn kan u yɔrɔnin dɔ la an yɛrɛ dama u tilala avion ko ninnu na wagati min na secours commencera ka na o y'a sɔrɔ an ye 1 heure de temps y'an sigilen bɛ yen nɔ kɔni. Ni tun bɛ tali kɛ Mariam Diallo ale ka seerew la avion kasara in senfɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra yen donkɛrɛnlen sigilen don sen kan ka ɲɛsin muso ka sugunɛbɔ kɛlɛli ma o don tɔgɔ la a laɲɛnamana an ka jamana kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen n'o bɛ musolakaw sɔrɔ ni sen fɛ a sugunɛbɔnbana ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko la fu bɛ se ka siri a ko dan na cogoya mun na an ka minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni den ani du kunkanko ma Kulubalakaw furumuso Mariam Mayiga
ale tun bɛ nin kɛnɛ k'a ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. Bi ye don ye min ɲɛnabayalen don diɲɛ fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ walasa ka hakili jigin kɛ sugunɛ bɔn bana na. O bana min ye an balimamuso dɔw garijɛgɛ ye k'a fɔ mɔgɔw ye ko sugunɛ bɔn bana problème min don a bɛ sigida bɛɛ de ɲɛsira la a bɛ jamana ɲɛsira la mais u b'a fɔ min yɛrɛ ma ko santé publique a b'o ɲɛsira la barisa musow bɛ ni gɛlɛya in sɔrɔ tuma caman k'u to bange hukumu kɔnɔna na donc fɛɛrɛ minnu fɔra ko k'olu matarafa ni u garijɛgɛra n'olu ma matarafa a ka ca Ala fɛ tuma caman musow bɛ garijɛgɛ ni bana in na bon n'i y'a jateminɛ ni bana in sɔrɔla a bɛ kɛ sababu ye hali u tɛ se k'u mago don u denw na ka ɲa u tɛ se k'u mago don denbaya la u tɛ se ka sɔrɔ yiriwali yɛrɛ min fɔra k'u bolo don o kumaw la bilen donc a b'a to muso caman bɛ kɛ den kɛrɛfɛ ye muso caman bɛ ɲugun yɛrɛ la ou bien sigida bɛ ɲugun la donc o kama ko ne ni n baarakɛɲɔgɔn ni o sigilen don kɛnɛya ko kuma kan an bɛ yan bi walasa halisa partenaires ye hakilina ɲuman min sɔrɔ ko ka welewele da kɛ mɔgɔ n'i bɛ se ka dɔɔni di walasa muso minnu bɛ nin gɛlɛya sɔrɔ olu ka se ka dɛmɛ cogo min na donc an bɛ yan bi o baara la ko k'a fɔ vraiment welewele da de don mɔgɔ kana jɔ i se la mɔgɔ ni se dɔɔni b'i ye ko ni muso ninnu bɛ se ka dɛmɛ ou bien ko sugunɛ bɔnbana yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ i ka dɔ di promotion de la femme ka sen don nin kɛlɛ in na bi o ka kan parce que ni musow lafiyara anw fana bɛ lafiya donc o yɛrɛ de y'a to nin hukumu kɔnɔna na an ko fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ an ka santé mɔgɔw dɛmɛ o dɔ b'a kɛ bi wulada in na yɛrɛ centre min sigilen don Mali dɔgɔtɔrɔsoba la Ponge an ko an bɛ taa bolobɔ kɛ musow ye ka fɛn dɔw ta k'a d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ halisa cogo min na donc o ye an ka ŋaniya yira ye bi kɔnɔ mais a nin tɛna k'a bɛɛ ye k'a fɔ ministre de la santé ale min bɛ n kɛrɛfɛ yan a n'a ka partenaire tɔ bɛɛ ni Ala sɔnna ma n'an fana se kɛra fɛn o fɛn ye partenaire tɔw kɔrɔ ani sigidaw kɔrɔ an kumakan bɛ se yen an fana ka dɛmɛ bɛ se yen walasa nin bana in ka se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ muso ni den ani denbaya minisiri ma Kulubalakaw furumuso Mariam Mayiga an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ni kasara ma cogoya mun na o hukumu kelen kɔnɔna na minisiri min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako yɛrɛ ma colonel Assa Bajalo Ture ale tun b'a kɛnɛ k'a ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. Jateminɛw kɛra k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman tɛ bana in kalama donc effort ɲinan 2024 yɛrɛ édition mina basé sensibilisation ni communication de kan pour que ka musow ladɔnniya mun de b'an se nin bana in ma et puis n'a ser'i ma fɛnɛ k'a fɔ ko solution b'a la solution min bɛ k'a la o fɛnɛ bɛ ɲɛfu ɲɛna ne ni mɔgɔ minnu garijɛgɛra nin bana in na ministre y'a fɔ cogoya min na a bɛ kɛ problème de société de a bɛ daminɛ du kɔnɔ fɔlɔ u cɛw bɛ ban o la u sigiɲɔgɔnw bɛ ban o la donc u caman bɛ so bila yɛrɛ ka t'u yɛrɛ ɲini mais n'a lajarabi min don n'a y'i sɔrɔ k'a fɔ k'a tɛ furakɛ alhamdulilayi sisan solution b'a la caman bɛ furakɛ an yɛrɛ ka dɔw ye o furakɛra fu seginna ka furu cɛ wɛrɛw ma ka den wɛrɛw sɔrɔ u ka adamadenya lata donc il faut que mɔgɔw ka faamuya de k'a lajɛ fɛn minnu bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye k'a se mɔgɔ ma fɛnɛ k'olu fɛnɛ bɛ éviter ne muso ni lajɔra i ka taa CPN kɛ ka lajɛliw kɛ ka PCLw kɛ et puis an bɛ furu joona min na an ka jamana kɔnɔ ka lajɛ ka dɔ b'o la u k'a faamuya ko kuma dɔ a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ nin sugunɛ bɔnbana in ye donc hakɛto b'a la vraiment an bɛ dugawu kɛ minnu garijɛgɛra la Ala k'u nɔgɔya. Ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la colonel Assa Bajalo Ture an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an balakaw bɛɛ lajɛlen kisi ni kasara sugu ma n'an bɔra yen sumani tɔgɔla don o bɛ laɲɛnamaya mɛkalo tile 20 kɔnɔna na sumani o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka fɛnw kɔni suma k'a kɛ maaw kunna o tɔgɔla don o min n'a bɛ laɲɛnamaya ni don tɔgɔla a kɛnɛ sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na cakɛda min n'o ka baara ɲɛsinnen sumani ko yɛrɛ ma n'o bɛ tali kɛ AMAM olu kɔni ye ɲɛfɔli kɔni kɛ nin don tɔgɔla in na a nafa yɛrɛ ye jumɛn ye ani olu ka wulikajɔ ye jumɛn ye ka ɲɛsin nin baara in ma a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Dirisa Dawu ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ka kɔlɔsili bɛ boli sumanikɛminɛnw kan san kɔnɔ siɲɛ kelen o waati an b'a a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ a bɛ ban mars kalo tile 31 mais tuma dɔw an bɛ to ka kalo kelen fara kan o ye baara yɛrɛ n'a taabolo ye donc o waati kɔnɔna na a ɲinilen don sumanikɛminɛntigi bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sumanikɛminɛ kɛ ka baara kɛ i ka na ni ta ye a ka sɛgɛsɛgɛ ou bien n'i ta tɛ se ka ta ka na yan i ka a ladunya k'a fɔ bon a ye na n ta sɛgɛsɛgɛ k'a yɔrɔ fɔ mais o sɛgɛsɛgɛli fana na i man ka sumanikɛminɛ yira sɛgɛsɛgɛ la min nɔgɔlen don sariya ko n'i bɛ min yira sɛgɛsɛgɛ la i kan ka a ko k'a jɛ pewu ka lasaniya a kan ka lasaniya cogo min na i b'o lasaniya ka sɔrɔ ka yira sɛgɛsɛgɛ la. minnu bɛ mɔgɔw namara u ka sumani sen fɛ olu ta bɛ kɛ cogo di. sariya ko o sugu la n'i minɛna i ka sumanikɛminɛ yɛrɛ bɛ minɛ fɔlɔ o ye minɛli fɔlɔ ye o ye ɲangili fɔlɔ ye a bɛ daminɛ o de la o kɔfɛ sariya ko ɲangili sugu fila wɛrɛ bɛ yen i bɛ se ka alimani sara tout comme sariya yɛrɛ bɛ se ka jateminɛ e ye min kɛ nin ka jugu donc fo e ka taa juge ɲɛfɛ ni taara juge ɲɛfɛ juge fana b'a jateminɛ e ye min kɛ n'i y'a sɔrɔ ni kaso la don min ka kan
ale de b'u jateminɛ n'aw tora ka taa dugu kɔnɔ aw b'an ka taamasiyɛnw ye simanikɛ minɛnw kan minnu bɛ ka caya misaliya n'i taara station ninnu na sisan n'i ye jɔ i bɛna essence ta i bɛ nugujima dɔ nɔrɔlen ye o bɛ min ta ka kɛ k'i servi i b'o nɔrɔlen ye o la o kɔrɔ y'a jira o sɛgɛsɛgɛlaw ka ɲi donc ni min ta sɛgɛsɛgɛla n'o man ɲi i bɛ bilenman ye o tigi t'a la balansi fana bɛ ten a n'a simanikɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ si an ka jamana in kɔnɔ simanikɛ minɛn baden bɛ dɔw bolo halisa olu yɛrɛ tɛ k'a faamu k'a fɔ k'olu ta kan ka sɛgɛsɛgɛ n'o ye kuran feerelaw ni ji feerelaw ye olu ka simanikɛ minɛnw a kan ka sɛgɛsɛgɛ diyagoya mais olu yɛrɛ t'a dɔn ko a diyagoyalen don alors que sariya ko bɛɛ de ta kan ka sɛgɛsɛgɛ o ye hali dɔgɔtɔrɔso fana na olu bɛɛ ta kan ka sɛgɛsɛgɛ ni tun bɛ tali kɛ an ma ɲɛma la Dirisa Dawa an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ɲɛtaga sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kunnafoni gafew n'o bɛ tali kɛ Revue de la Presse kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛnfura ninnu kɔni ko gɛlɛyaba de b'a baaraw la bi in na a sɛbɛnfura ninnu maa caman ka fɔ la ko ɲɛtaga sɔrɔ a ko la dɛ sɛbɛnfura kɔni bɛ bɔ ko a tɛ ka se ka san ko maatigiw ma don a sɛbɛnfura ninnu na bi o kɛmɛ gɛlɛyaba de ka ɲɛsin sɛbɛnfura ninnu baarakɛlaw ma Sira Siribe ale ye ɲininkali kɛ sɛbɛnfura in feerebaga dɔw ani maliden dɔw la an k'u lamɛn fɔlɔ ta ni bitaw tɛ kelen parce que lawuru ninnu tun bɛ bɔ tuma min na ni eko daminɛ o ni san o wagati ni san tɛ kelen olu ye journaliste baw ye bon o wagati ni san tɛ kelen hali ni internetiw ni réseaux sociaux ninnu ni fɛnw ye tiɲɛ ye mais Côte d'Ivoire y'a daminɛ u ɲɛ Sénégal y'a daminɛ u ɲɛ mais journaliste bɛ marché in ka tɛmɛ yan kan bon ani fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ journaliste kalan o parce que kibaruya min bɛ u ka da la dɔɔni fɛnɛ subahana machine n'o b'i bolo i n'a fɔ téléphone i mana kɛ diɲɛ fan o fan sisan n'i ye fɔlɔ k'i kun i bɛ kunnafoni min nɔfɛ i b'o sɔrɔ a t'a bɔ tuguni i ka wuli k'a fɔ i bɛ taa journal san 60 walima 100 k'i b'o kalan i b'a sɔrɔ yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na e yɛrɛ ni yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na misali burusi kɔnɔnaw la sisan journaux ninnu tɛ se fan bɛɛ a bɛ taga gouvernement ninnu ni fanga ka sigiyɔrɔ minnu bɛ yen o yɔrɔ kelen a bɛ taa yen mais an balima minnu bɛ so sisan n'olu mago bɛ kunnafoni na téléphone b'a ɲɛ o hukumu kɔnɔna la mɔgɔ caman de bɛ yen o bɛ minnu bolo bi o bɛ dɔ bɔ mɔgɔw la minnu bɛ journal kalan sɔgɔmada o sɔgɔmada an ye journal yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ dɔw olu ye journal bila ka taa yuguyugu la dɔw yɛrɛ taara Guinée équatoriale tout récemment dɔw yɛrɛ bɔra ka baara wɛrɛw ɲɛɲini sisan sa baara nafa dɔgɔyara service tun bɛ abonné aw bolo bi fana an ka abonnement ninnu fana service tun bɛ abonné revendeurs de bolo mais journalistes fana minnu b'u ka journal bɔla journalistes fana bɛ ka taa service la ka taa abonnement minɛ revendeurs la e yɛrɛ b'i ka journal bɔ e yɛrɛ bɛ tila ka taa di abonnement ye revendeurs bɛ mun sɔrɔ ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔ ka seeraw la kunnafoni gafe kun kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana ɲɛtaga bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen te ye fɛn dɔ ye an ka jamana kɔnɔna na maa caman ka fɔ la te kɔni k'a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ o kɛnɛ ka dɔgɔ ko maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se maa 1 maa 2 maa 3 ma ko ni te ma sigi a yɔrɔ kofɔlenw na Sira Siribe ale y'a ka kuma barani ta ni ka se ka don dugu kɔnɔna na ka se ka sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔni kɛ te ko kun kan an ka Sira Siribe ka seeraw lamɛn an ka jamana kɔnɔ te minbaga ka ca o de kama a ka gɛlɛn i ka don an ka bɔlɔnkɔnɔnaw na ka bɔ ka sɔrɔ la k'i ma te daga sigilen ye barodaw la du kɔnɔnaw na butigidaw la hali baarakɛyɔrɔw la wa a ka di caman ye denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan o kama an wulila ka don du kɔnɔnaw sugu kɔnɔnaw ani barodaw la ka ɲininkali kɛ te minbaga dɔw la te ka di ne de sɔgɔma b'a wuli sufɛ b'a wuli ne ka te daga tɛ jigin ka so yɛrɛ an ka sigida musomisɛnnin bɛ taa ne de kɔrɔ te min na ne te deuxième de te kɔni o an ka fɛngɛ nɛgɛla fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ tile kɔnɔ an bɛ den 6 kɔni min sɔgɔma n'a nana n'an ye daraka dun an bɛ fɔlɔ min fɔlɔ tilegan fɛ an bɛ 1 min wulafɛ fana an bɛ dɔ min an bɛ te wuli yan komi a b'an ɲɛnajɛ an baarakɛlaw ka te de don donc an bɛ lominikumuni dɔ k'a la min b'a to a goût bɛ changer dɔɔni quoi mais o de ka di kosɛbɛ komi anw chauffeur an bɛ don ka bɔ kɛ donc sisan ne bɛ nin na dɔrɔn ni ne ka patron bɛ bɔ dɔrɔn directement ne bɛ nin to yen après dɔ bɛ yan ka ja la quoi parce que n'i delila fɛn o fɛn na wagati min na n'i kan ka kɛ n'i ye wagati tɛmɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko fɛn dɔ b'i jɛ quoi depuis dugu jɛra ne ma te min fo ka taa se 11h ma dɔrɔn directement n b'a dɔn k'a fɔ hali n'i ye dumuni kɛ n b'a dɔn fɛn dɔ b'i jɛ caman ye te kanu ka da kun dɔ de kan mɔgɔ kɔrɔfɔ t'an tɛ kɛ hali n'a ma ɲɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ kɔ te bolo aw bɛ ɲina dɔ kɔ o kɔni y'a diya ne ye parce que a bɛ ko caman tɛmɛ ne kan mun ye te diya anw ye bon a b'a permettre ko caman bɛ tɛmɛ an kan an bɛ baromisɛnninw kɛ a bɛ caman bɔ an ka soucis ni fɛnw na o de ye te kanu don an yɛrɛ la généralement an bɛ te in sigili daminɛ de 9h jusqu'à 18h su fɛ fana an bɛ to k'a sigi fana an b'a min o fana la te ala y'a k'an ka negela ye n'i bɛ fɛ ka baara kɛ n'i y'a min a b'i fari foni baara bɛ diya i ye i bɛ courage sɔrɔ ka baara kɛ o de ye te diya ne yɛrɛ tile kɔnɔ dan tɛ ne ka te la ne kɔni ye n ta min hali ne mana bɛn n'a yɔrɔ wɛrɛ n'u ye ne bonyana ye n b'a minɛ ka min te ka di ne ye ne ye tile kelen k'a sɔrɔ ma te min bon a bɛ kunkolodimi bila n na dɔɔni quoi o y'a nɔgɔn te daga yɛrɛ tɛ jigiya yɛrɛ n te yɛrɛ sigilen don mɔgɔ si tɛ sɔn ka taa bɛɛ b'a fɔ k'i bɛ te mana mɔgɔw kan k'i b'a kɔnɔ k'a min
te suguya ka ca Mali la wa bɛɛ n'i ka min ta a feerebagaw y'a yira k'a caman bɛ bɔ jamana kɔ kan. tɛ kalite bɛɛ de bɛ sugu kɔnɔ a bɛ bɔ sini de n'a taara yen i yɛrɛ de bɛ tɛ sugandi i bɛ ka tɔgɔ k'a la mun ka di yɛrɛ sisan sugu ka gɛlɛn a tun bɛ marché fɔlɔ. ne yɛrɛ tɛ feerela ye mais ne kan ka tew bɛɛ bɛ bɔ sini ne bɛ yala ka te di butigitigiw ma sisan nɔ wagati in na tile kɔnɔ ne bɛ se ka carton kelen ni wagati min na ni sugu ka di an bɛ se ka carton kuli kelen yɛrɛ feere kuli kelen carton 4 ye. ni tun bɛ tali kɛ sira siri bɛ ka seerew la te ko kun kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen kulu min bɛ na n'o bɛ tali kɛ iripodi maaw kɔni olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ni ka se ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ yen nɔ jango funtɛni ba in na ni funtɛni kofɔlen min filɛ nin ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na u ye wele bila an ka diinɛ ɲɛmaw fo ka taa se ladalatigiw kerecɛnw ka se ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka na ni ka na ɲɛfɔli kɔni kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ ko kan a kɛnɛ kan u ye wele bila maaba caman ma an ka minisiri kɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Sina Danba ale tun b'a kɛnɛ kan ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. an nana ka na report ka wele lamɛn u y'a kanu ka nin tile kelen kɛrɛnkɛrɛnya ka a kɛnɛ sigi ka mɔgɔw wele ka na ka kunnafoni di u ma wagati yɛlɛma kow de kan wagati yɛlɛma min n'a a conséquence dogolen tɛ mɔgɔ si la bi an bɛɛ y'a ye min bɛ an kan bi funteni min bɛ an kan sanji dɛsɛ min bɛ an kan walima ji ka tiɲɛni minnu bɛ an kan parce que nin bɛɛ de bɛ wagati yɛlɛma kɔnɔna na a bɛna ni kɔlɔlɔ caman de a dɔw ka ɲi a dɔw man ɲi a dɔw yɛrɛ ɲɛ kojugu a bɛ tila ka kɛ tiɲɛni ye an bolo donc report ye wele bila anw ma n'o ye réseau des femmes africaines ministres parlementaires ye an ka sigi ka hakili jakabɔ an k'a lajɛ an bɛ se ka kunnafoni di mɔgɔw ma cogo min na yaasa faamuyali ka kɛ o kumana n'an bɔra yan nɔ an kan ka kunnafoni lasegin cogo min na minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an k'o kɛ an ka information di ɲɔgɔn ma yaasa bɛɛ lajɛlen maliden cɛman n'a musoman bɛɛ k'a faamuya min bɛ sen na bi jango ti ni an ka diinɛ tɔnw y'a faamuya olu bɛ sigi kɛnɛ minnu kan n'o ye wajuli kɛnɛw ye n'o ye kutuba kɛnɛw ye u bɛ se ka don dɔw kɛrɛnkɛrɛnya u bɛ se ka juma dɔw kɛrɛnkɛrɛnya ka kuma waati yɛlɛma kan yaasa hakili bɛɛ k'a minɛ ni hakili bɛɛ y'a minɛ an bɛ se k'an ta cogo dɔn mais ni hakili bɛɛ m'a minɛ dɔ b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ o bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ala k'an kisi o ma bari an sera yɔrɔ min na bi an ka hakili to bi la bi bɛ tɛmɛ cogo min na mais an ka hakili to sini na an denw n'an mɔdenw anw bɛna mun de dilan ka to olu bolo ka ɲɛsin kungo lakanani ma ka ɲɛsin wagati yɛlɛma ma ka ɲɛsin ko caman caman ma min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni tun bɛ tali kɛ Sina Danba ale ka ɲɛfɔliw la iripoti mɔgɔw ka kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ la n'an bɔra yen faraɲɔgɔnba o tun kɛra jamanakuntigi dagayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya kulubakaw fɛ yen nɔ a faraɲɔgɔn kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ farafinna jamana kɔnɔ o lasigiden minnu b'an fɛ yan nɔ wele bilala olu ma olu n'an ka minisiriso min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsilen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma u ye ni faraɲɔgɔn ye kɔni kɛ ɲɛtaga yɛrɛ u bɛ se ka sabati cogoya mun na a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Cɛsira Emmanuel Dambele ale tun b'a kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli min kɛ faraɲɔgɔn in kɔfɛ an ka lamɛn. Farafinna jamanaw ka lasigiden minnu bɛ Mali la yan olu de y'a laɲini minisiri k'u bisimila yan kuluba yan walasa u ka se ka masala ko dɔw kan a ko fɔlɔ kɛra jumɛn ye o ye maliyɛnw yɛrɛ damaw ka sigikafɔ min kɛra kɔsa in na u y'a jira k'a fɔ u y'an félicité k'a fɔ ko o ɲɛna u bɔra o la ka hakilina falen kɛ kow bɛ cogo min na yan farafinna tilebiyan fan fɛ sisan u ye masala kow kan ka tila k'a jira k'a fɔ ko farafinna tɔgɔladon min bɛ yen n'o ye 25 mai u kan ka baara dɔw boloda u b'a fɛ k'u kɛ k'u ka solidarité jira maliyɛnw na k'u ka farafinya jira u bɔlen o la u tila ka kuma fɛn wɛrɛ kan min ye Sahel jamanaw ka ɲɔgɔn ye min kɛra Ɲambe u kumana o fana kan an bɛ se k'a fɔ k'a kɛra wasa ye parce que ni ɲɔgɔn ye ninnu dɔw bɛ yen a b'a to u nana u b'a fɛ ka baara minnu kɛ farafinna tɔgɔladonw hukumu kɔnɔna na u kumaw fɔra u tilala ka masala fɛn wɛrɛ kan min b'a to solidarité bɛ se ka to an ka farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Cɛsira Emmanuel Dambele ale ka ɲɛfɔliw la ni faraɲɔgɔn in kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwa cogo min na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an ka jamana kɔ ka kunnafoni o bɛ taa n'a ye Chine jamana kɔnɔna la nin waati in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Chine kɛlɛkɛcɛw olu bɔra ka baara dɔw sigi sen kan kunu alamisa don mai kalo tile 23 san 2024 wulikajɔ in an bɛ min wele ko manœuvre militaire a yirala k'a fɔ ko a wulikajɔ kɔni bɛ sen na ko wa k'a kɛlen don k'a ka ɲɛsin min ye Taïwan ka se ka ale kɔni lamunumunu min ye Taïwan jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ a yɛrɛ k'a fɔ min ye Chine ale kɛlɛkɛcɛw kɔni k'u kɔni bɛ nin waleya in na u bɛ ka kɛ Taïwan na ni ka se ka ale jamana kɔni munumunu ko nin waleya min n'a bɛ ka kɛ nin waati in na Chine kɛlɛkɛcɛw fɛ ko a kɔni kɛmɛ maa caman ka olu kɔni kamana gan diɲɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Taïwan ale jamanadenw kɔni o tuma ko wulikajɔw ka kɛ walasa nin waleya minnu bɛ n'a bɛ ka kɛ Chine kɛlɛkɛcɛw fɛ nin waleya ninnu olu bɛ se ka dan sira la cogo min na n'an bɔra yen Mexique fɛ yen Mexique min kɔni ye kɛnɛba dɔ ye a yirala k'a fɔ min kɔni ye ayiwa
campagne électorale no o ye yɛrɛ kɔfɔ baro ye jamana kuntigi kalata min ne a bɛ kɛ n'a bolodalo Mexique jamana kɔnɔ nin waati na a yirala k'a fɔ min kɔni a wulikajɔw bɛ sen na u ka cɛbɔ min na ale bɛ wele ko Jorge Alvarez Manez ko ale kɔni kun ka kɛnɛbaw dɔ kan a n'a a kanubaw n'a a lafasabaw n'a ma fɔ ma min ko meeting électoral la ko ka u to nin wulikajɔ senfɛ ko jama kɔni nana girin a kɛra sababu ye ka se ka maa 50 ɲɔgɔn ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi wa maa 9 ɲɔgɔn na ko olu bɛɛ lajɛlen kasaralu ne la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ jama kɔni cayara nin yɔrɔ kɔfɔlen ma min kɔni kɛra sababu ye ka se ka kasara kɔni ko o lase adamadenw ma n'an bɔra yen an bɛna farafina kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye dagaba wuli ye nin waati na o kɔni bɛ Benin jamana ale ni Niger jamana ani ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni jamanaba fila in ta k'a lajɛ ko i b'a ye k'a fɔ ko u tɛnkunnen don ɲɔgɔn na dɛ ko wa ko sirabaw bɛ bɔ nin jamanaba fila na ni ka tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Benin jamana ye olu kɔni wuli ka jɔ ka se ka dan sigi min kɔni ye ayiwa Niger minɛn minnu bɔ jamana wɛrɛ la ka tɛmɛ ka taa Niger ka se ka olu kɔni dan sira la o wuli ka jɔ min n'a bɛ ka kɛ sa min kɔni ye Niger yɛrɛ jamana ye n'o ye Niger cɛmancɛ fanga tigilamaaw ye olu kɔni y'a yira ko o wale min bɛ ka ko o kɔni tɛ bɛnta ye o tuma an bɛ don min na ko bi hali ji sira min ni o bɛ bɔ Benin ka fɛ ni ka taa Niger ko min ye Benin ale jamana ɲɛmaaw ye olu ye wuli ka jɔ ka se ka dan sigi minɛn minnu walima bato minnu n'u bɛ tɛmɛ fɛ ni ka taa Niger ka se ka olu bali ka tɛmɛ kɔni ko a ko kɔni ko a kɛmɛ dagaba wuli ye ko nin jamanaba fila in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka tɛgɛnkɔni si ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ e de jalaki don e de jalaki don o ko k'an bɛ don min na ko bi ko ni kumaɲɔgɔn kɔni n'o ma sigi sen kan ko an bɛ sira min ye ko nin jamanaba fila ko u tɛna kisi ɲɔgɔn ma n'an bɔra yen an bɛ taa Tanzanie ka fɔ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye usine dɔ ye ne ale bɛ sukoro dilan usine dɔ ko a yirala k'a fɔ ko ale kɔnɔna la ko tasuma kɔni pɛrɛnna a fan dɔ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ nin tasuma pɛrɛn min kɔni n'o kɔni kɛra sa k'a kɔni kɛra sababu se ka maa 11 bɔ ɲɔgɔn kan olu bɔnɛ u ni na wa ka maa caman ka olu fana sɛbɛkɔrɔ jogi o ko kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ senna ka se ka dɔn waleya min ne ale nana ne ni usine kɔnɔna la ko maa kɔni tɛ ka a ko kɔni ɲɛdɔn ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛlen don an bɛ dugawu kɛ sa ala ka a ko kɔni kɛ basigi kɔni kɔnɔna la an ye kunnafoni min sɔrɔ ka di lamɛnbaaw ma bi sɔgɔmada na o la kumaba da tun ye nin ye karamɔgɔ Sidiki Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ